Balima anya kuma très urgent. Balima bien vendredi 15 mai 2026. Aywa ambora ka information telemando soro ko General Sadio Kamara ala ka hinala ko aga muriga dobe ko Assimi Goïta ka mogo ko lieu o ka adamadia do ngala mala, c'est-à-dire que kuya faka quoi. Bon, kuma ima bonne dade. Mena ambalma muso dobe ay kuma info. Mena kuma ga inkala nga aglanta mbo dama. Mala révélation be bide. Mogo ni Sadio Kamara kadi aya kolosi de. Anga janga nyor la me folo. Sauf sûr, sauf sûr, wallahi bilay Assimi ngalo me ka video monu ka ko kanjabi. Assimi bora saka Sadio ka fani faka sisa sasa karambo ke bajara duga bugu karambo ke denye o sara sisa sasa Assimi ya faka parce que abolo ko Assimi Sadio ka tara kulu fanya na kwa Assimi adona ka fake de Sadio faka be odo Assimi nge Malien bela jele kuma mesa ambalma muso bora ya kuma fo sisa ne kuma me ne kuma adongo ni karambo chedu ne ame ko ube ka transition moko kube ka commencer ka muri chama ko faga champ parce que il ba sorasi ni muri beta quoi au côté au tien de quoi donc Sadio Kamara asara koda mata nya faga muri ge na ko nbe fe ka kodo kalila donc ambe muri ge woro ni na mbo faga c'est possible ou yere ka muri nebe mun kalama Assimi Goïta nu yere ka muru ya mene ga don kaso la a ben ala che u ya do kaso mun ne ba kaso fana do menete kuma de o kara 2024 sanu kelengele sanu ya muruke mungule ko ka Sadio Kamara bon korotela de o muruke kelo ya mene ga don kaso la ne segu to ngara da fayana abu bolo kaso la ntaro na sara de nyame kuyo ka muru do fa parce que oui ramatara se muru doma bon mogo ta be don quoi mais murugam to ka fo ka sara negen chena ne ameni ndikenda mais neken ba kalama mogo mali morio mori kini Sadio Kamara kadi kini ni surasu kadi akli to yerla mali morio mori kibe bolla barake kini ni surasu be nyon kalama ni buka kundo kalama dugubla parce que nous sorobi fa nous be yere nyinde la nous nga juguni tero yebi mega tien blende fa onyana be yere nyinde la bide ou te fait Sadio Kamara ka saya ou te fait moko ka réalité don Sadio ebi mun fana kelo do problème fana ituguni Sadio Kamara krefe moko chama de dugubla depuis Sadio Kamara sara munu be sekere kalama Atlantique be malibla mali officier chama yo o malibla moko chama be yere nyinde nabi mi ya do mine u ba fo mali ngena ko jadi sudu do malion be dala a chamanto ye malion ngalon do be na norela nani chien bolno ala de biseki boala wallahi ala nem fleka kuma au febi ne nunu ene soro tegala bi u be tane botile ba fo ko ne ni bina jaran ne be ga barake malien do be dala de kasro chiente sadi nunu nga fanga a dabora juguya kasugudo de kama u bolo ko ni juguya ke ko de be do fara fanga ka ala be baraka do ila ni sabaladi mama be sabali ala be baraka do tigila mais mama va fa te kenela nunu en nalo mawle nunu mo ko fanga ko ni violence ke bon ni fanga do na violence la o fanga ta chien to ladi fanga be violence ta ka nyesa ya reka jamana ko do ma aya bla ko fanga bankuma sira bon nunu be ka do dila wallahi be assassinat ciblo de la samno be ki atlito hier la mali karabo ba fefe be kini ni surasu ye de la ka kodo ke ni be se mali bla don la ubeta terot ubeta mokoro bla ka ti fa ba fo ko terot de nolu ou te fo ka sekera sikabo parce que ube son ko be ma fanga no ni koko fa ko Assimi ya ke fanga ko la ate balnela mais ne kente galon tike ngoma norala ko Assimi Goïta Sadio ka murike faga mfana ya me ntse fo tiendu ube ngalondo me ube son ko be made na koko fora kuba ka amanga bali mo ngente galo ngente ka norala me nga viro ke kunye munye uyere ka murike de uyere murike mi blako ka Sadio bon korotela de no o kuma e fitike de ni Sadio Kamara o vocal soro de
Malion wallahi billahi o muruke bo bulu kasula nin qur'ana ce nanga sabalu na ta muruke faga na era ni misara ni fol law video law o beta muruke sika sisa wallahi muruke bo bulu kasula billahi ta'ala bo bulu ne ba be kalama oro ko sonete tala mallaw tanga shimi be ne tata malla parce que ne be sekara chama nongo ni ta be defo donc ka foyana asimi ko ita bankuti na fara kay ko ka manga bal malewna sado kamara kerfe moko munu be nu bulla jatige be ninga asimi nunu faga ni wakati la u sigalen be bela anu ye moko do mine malla bi nu ya ye ko no tiki kadi u ba fo ko yu janfa bo fanga mana do confusion kono abe do crime kono oro ko sa be fo ko ni fanga ta ki clé parce que fanga e fendo ni ata ni mi clé ni ibe ka namara mi ke ni moko commencer ka ba kala madro ibe foutne ire ma ibe énervé quoi parce que ete fait moko ka défaut min don ali critiquer abe ali moko mi critiquer dondro ni mi kolosi boti ki fa ibe do crime na ire te ba kala ma bon o de bi mangoya jamana dondi o la ba emu o be nani no mana ni coup d'état yi o be nani insurrection populaire yi asimbo niveau de là et me conseil de virement fait bébé Assimi soutenir wakati la ay Assimi soutenir ma fonga kana soutenir mais ay moro dénigrer li ba o dabla ka bla kam galon noro moro la ko le jadi sou de kasro tuyi na ma dabla na Assimi bina dongodo et Abdou Niang et comment on appelle la Gandhi malien nous ni Boubou Mabel nous na ma kolosi na Assimi bina dona na ma kolosi ateke nyuma ya umade ne kentala de la kake ne dogon dawye ne be donc a fanyana prince de Nyoro boraka kuma mu fo c'est possible abseka ka beke c'est possible nous tanama côté quoi nous ka fo ko nous be son abi koko be fo voilà donc princesse de Nyoro keni boraka fo ko Assimi Goïta ko de sadoka murike fara wala sa secret kanabo a morio moribe mali kono kini ni sorasu ye barake ayo akli to yela ba ka mali bla sinon wa be éliminer ni sorasu be oro nabi fakali chama be ka ke abolo ko jadi su dorone do tara de ni sorasu ni ka jugunu olu yere bi me ka tiemble ne fana peut-être ado te dane ka kuma kana morio mori kini nunu be ka barake ube ni ye barake ka teme mali bla parce que buga secret do bon ni e anga ni kuma kana me folo sûr wallahi bilay Assimi ni ngalo de ka vita monu ka ko kanjabi Assimi bora saka sajo ka fendi faga sisa sasa karamgo ke bajara duga bugu karamgo ke denge o sara sisa sasa Assimi ya faga parce que abulu ko Assimi sajo ka tara gulu fanya na ba Assimi adona ka fake de sajo faga be odon Assimi ke ka bugu mabel de bora ka foko mobili jole message ka dala 6 mois e ka bugu mabel do fo Assimi ka boy mali disi kono jama be faga pour que akana foka fa iso mare na message ide fali na message misla ni be faga kama bon bubu mabel goko awni ala na krache o ko so ngo désinformation abe baga RFI ni France 24 ka ayesi vidéomani ni chamambe nunga juguni RFI bon bubu mabel goko kalo woro mobili jole message do ka woro la o mobili mu explosera ango e bubu mabel ka taka o mobili pièce kele ira awna aw koko mobili piégé le dona sa do ka soko ka yoro be éclaté o ayta mobili débris kelen doro irana ay mobili capot ou mobili yoro do irana ou mobili shira de ko nyo o ma delika ke folo hal ne bombe atomique bla mobili la ka ci mobili yoro do be yi au moins a débris do be yi mobili tira chogo ay yoro do be yi ayta sa do ka so woloma mobili yoro jumba kan no yi de po yoro la dona ko ni ko yen galondi bubu mabel me mun fo ani Mali autorité mo be ka kuma fo Chine cité clé ani Ablaye Diop ul ko voiture yaro voiture ani camion te clé bon Ablaye Diop ko camion de fara bomuna ko ka to bla sa do fi camion yaro camion ga bunde o camion o ne ke kolo munu be olu e woro jime be pour la malion kanga do ko ni ko yengalundi tientala ala ka tien bangi ima wote ka lafia
u tɛ ka lafiya u panikelen don u bɛ mɔgɔ minɛw la u bɛ ka ko ɲini ko f'u ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la u bɔra ko Umar Marcon do vocal ma marché u ye vocalu bɛɛ bɔ Umar contre la malien bɛɛ ko prrr u tora ka taa maître Muntaka Tall minɛ o yɛrɛ b'u bolo Muntaka Tall kɛr'u bolo i n'a fɔ c'est à dire que dɔngɔrɔni dɔngoman de tile 11 u dɛsɛlen bɛ ka bɔ ka u bɛ ka ko dɔ ɲɛɲini u t'a dɔn bɛ na ni ko min u bɔra ni sɔrasikɛ in ye capitaine Soyiba Jara ye o bɔra dɔrɔn malien ko prrr u bɛ ngalon bon u panikelen filɛ walifa de filɛ u bolo dɔw yɛrɛ ko Muntaka sara dɔw ko k'a ma sa a kibara tunnen don avocat wulilen bɛ fan bɛɛ bon ninnu filɛ nin ninnu bɛ yɔrɔ min na tantɔ ninnu tɛ se ka Mali ninnu tɛ se ka c'est fini déjà bon ni fanga sera ni niveau ma dɔrɔn o fanga ta tiɲɛtɔ la de n yɛrɛ bɛ mun fɔ videomanuw ɲɛna minnu bɛ ka transition soutenir a y'a kɔlɔsi a yɛrɛ la sinon n'a ma kɔlɔsi ni fanga in tatɔ a bɛ kɛ fanga in saraka ye Ala k'an kisi o ma